Balima arajo sabu ɲuman lamɛnbagaw, nin ye aw ka bi tile kibaru ye ka da a tulo kan a balimakɛ Aruna Fanɛ fɛ. Ka bɛn juillet kalo ale tile 19 ma san 2023, ka kɛɲɛ ni hijira san 1444, ni ka kɛɲɛ ni jɔminɛ kalo ale tile fɔlɔ ye. Maa minnu mana bange marisi kalo tile 21 ka taa bila avril kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma bélier. Funteni bélier tigilama gɛrɛjɛgɛ dayɛlɛlen don ka bɔ jigiya sira fɛ, ko kura bɛ se ka daminɛ, jɛ kura bɛ se ka daminɛ, taa ni ka segin sira o jɛlen don. Ko minnu bɛ ni o gɛlɛyara aw ma don ma ja, o ɲɛɲini don ye bi ye, sebaaya na sɔrɔ. Adamaden bɛ don aw jigi kɔrɔ bi tile kɔnɔna na k'a jigi tugu. Dunkafa bɛ sabati kɔnɔbara yan fan fɛ bi tile kɔnɔna na. Bi ye kɔ ni ɲɛ dilan don ye. Bolominɛ bɛ se ka bila dilanyɔrɔ la cogo min na, nafolo bɛ se ka ta ka aw diya ɲɛ fɛn san. Tile tɛmɛncogo filɛ, bélier tigilamaw, siraw jɛlen don. Maa minnu mana bange avril kalo tile 21 ka taa bila mai kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma taureau. Funteni ale kalo filanan denw. Taureau tigilama, siko minnu kɛra aw fɛ surɔ k'a dugujɛ bi la, siko jaabi ye ɲɛtaa ye ani kunkɔrɔta ani baara kuraw, jɛ kuraw, o bɛ se ka daminɛ bi, se ka don kalafili la, baasi tɛ o la. Tile kɔnɔna na, a bɛ maa sɔrɔ minnu bɛ aw dɛmɛ fɔta ni kɛta. Bi tile kɔnɔna na, o ye ɲɛtaaba ye. A bɛ se ka nafolo ta ka a diyaɲɛfɛn san sugu la, a bɛ se ka bolominɛ bila dilanyɔrɔ la. Bi tile kɔnɔna na, jigi bɛ se ka da a yɛrɛbakun kan, a bɛ se ka jigi da maa kan. A ye baara kɛ ni hakilisigi ni ɲɛmajɔ ye, ka baara kɛ ni jɛlenya ni laadiriya ye, o n'a sɔrɔ fɛn caya ka tila k'a kungo nɔgɔya. Tile tɛmɛncogo filɛ, taama siraw jɛlen don, gɛrɛjɛgɛw sira jɛlen don. Taureau tigilamaw, maa minnu mana bange mai kalo tile 21 ka taa bila kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux. Funteni ale kalo sabanan denw. Gémeaux tigilama, aw bɛ segin a nɔkɔrɔw kan bi tile kɔnɔna na, taayɔrɔ kɔrɔw bi tile kɔnɔna na, aw na segin olu kan. Aw ni maa minnu famanen don, aw ni olu bɛ ɲɔgɔn ye. Sɔrɔ bɛ na ka bɔ maakɔrɔbaw siraw fɛ bi tile kɔnɔna na ka ɲɛsin aw ma. O tuma maakɔrɔba fɛ jɛ ka di aw la bi. A bɛ se k'a sen don kalafili la, baasi t'a la. Tajuru sara don ye bi ye. Ko minnu gɛlɛyara aw ma don ma ja, o ɲɛɲini don ye bi ye. A na bɔ gindo sɔn caman kalama aw yɛrɛkun tɔgɔ la minnu dogo kun bɛ aw la. Tile tɛmɛncogo filɛ, bi ye kɔ ni ɲɛ dilan don ye. Gémeaux tigilama, taama siraw jɛlen don, banamini kɔni tɛ aw ye fan si kelen fɛ, wa barika bɛ aw fɛ ko bɛɛ lajɛlen la. Maa minnu mana bange juin kalo tile 21 ka taa bila juillet kalo tile 20 na, b'a fɔ olu ma Cancer. Sɔmiya ale kalo fɔlɔ denw. Cancer tigilama, layidu gɛlɛnw o bɛ ɲɛnabɔ bi, minnu bɛna boloda ni don wɛrɛ nataw ye ani minnu boloda bɛ bi. Bi tile kɔnɔna na, fɔta ni kɛta aw ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ, barika bɛ o la. Nafolo bɛ se ka ta ka aw diyaɲɛfɛn san, bolominɛ bɛ se ka bila dilanyɔrɔ la. Ko minnu gɛlɛyara aw ma don ma ja, n'a y'a laɲini bi, sebaaya na sɔrɔ. Bi tile kɔnɔna na, a bɛ se ka don kɛnɛya tigilamaw kan k'a ka banaw furakɛ. A bɛ se ka don fanga tigilamaw kan, u na kolo aw ye. A bɛ se ka don dɔnnikɛlaw kan n'a ka makow ye o cogo kelen la. Jɔrɔnankow na wuli bi tile kɔnɔna na k'a sigi nisɔndiya kɛnɛ kan. Saraka kan ka di tɛmɛsiraw ma. Taama sira jɛlen bɛ cogo min na, gɛrɛjɛgɛ sira jɛlen don o cogo la Cancer. Maa minnu mana bange juillet kalo tile 21 ka taa bila août kalo tile 21 na, n'an b'a fɔ olu ma Lion. Sɔmiya ale kalo filanan denw. Lion, aw kan ka a yɛrɛkun kɔlɔsi dumuni kɛtaw la bi tile kɔnɔna na. Ji mintaw yɛrɛ kɔlɔsi b'a la. A kana baara kɛ ni maaw ka hakilina ye bi, n'o tɛ a na don fili kɔnɔ. Namaratɔw na caya ka ɲɛsin aw ma bi. A y'a yɛrɛ kɔlɔsi maa yelekew la, u bɛ se k'a don kow la bi tile kɔnɔna na min bɛna kɛ kasara walew ye aw kan. A ye baara kɛ ni hakilisigi ni ɲɛmajɔ ye bi tile kɔnɔna na. Gɛrɛjɛgɛ bɛ cun ka sumaya, nka minnu bɛ da tigɛ kɔnɔ wulada yan fan fɛ ka don su kɔnɔna na, o na kologiriya. Yɛrɛ kɔlɔsi b'a ni jikalaw ni ji duman yɔrɔ cɛ. Tile tɛmɛncogo filɛ, jankan ka to a ka fɔtaw la Lion. Maa minnu mana bange kalo tile 23 la, Vierge. Sɔmiya ale kalo sabanan denw. Vierge tigilama, bi ye sɔrɔ don ye, bi ye lawasa don ye, bi ye kɔ ni ɲɛ dilan don ye. Bolominɛ bɛ se ka bila dilanyɔrɔ la, diyaɲɛfɛn bɛ se ka san. Layidu gɛlɛnw o na tiimɛ aw ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ. Barika bɛ aw fɛ ko bɛɛ lajɛlen la, taama siraw jɛlen don. Bi tile kɔnɔna na, layidu minnu tara, a bɛɛ lajɛlen na ɲɛnabɔ aw sagoya la. A jugu n'a ni a bɛ n'o dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na bi tile kɔnɔna na. Fɔta ni kɛta bi tile kɔnɔna na ni aw dalanɛ ye, barika bɛ a la, a bɛ lamɛn maaw fɛ, maaw bɛ baara kɛ ni a ye. A bɛ se ka kɛ ko dilanlaw ye bi tile kɔnɔna na, a na ɲɛfɛla sɔrɔ o kow la. Saraka kan ka di tɛmɛsina ma, vierge. Maa minnu mana bange septembre kalo tile 24 ka taa bila octobre kalo tile 23 la, n'an b'a fɔ olu ma balance. Kawulɛ ale kalo fɔlɔ denw. Balance tigilama, bi ye sɔrɔ don ye, a bɛ cun ka sumaya. Layidu minnu tara ka bila bi kan, a kana jigi da o kan fiyewu. Minnu bɛna boloda ni don wɛrɛ nataw ye, jigi man ka da o kan. A bɛ se k'a sen don ko bɛɛ lajɛlen la min ye hɛrɛ ko ye ka ɲɛsin a yɛrɛbakun ma, o n'a kɛ sabati ye. Bi tile kɔnɔna na, kunnafoni kun bɛ aw ka yɔrɔjan kibaru, yɔrɔ surun kibaru, kamanagan kuma bɛ ye a dɔw kɔnɔ, dɔw bɛ kɛ nisɔndiya walew ye ka bɔ a limanaw yɔrɔ. A ye baara kɛ ni hakilisigi ni ɲɛmajɔ ye. Bi tile tɛmɛncogo filɛ, sɔrɔ dayɛlɛlen don, a bɛ cun ka sumaya. Taamasiraw fana jɛlen don, nka a tɛna se a yɛrɛ ɲɛna waati fɛ, nka taakun fana bɛ ɲɛnabɔ. Saraka kan ka di denmisɛnw ma tile hɛrɛw kama. Maa minnu mana bange octobre kalo tile 24 ka taa bila novembre kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma scorpion. Kawulɛ ale kalo filanan denw. Scorpion tigilama, layidu minnu tara ka bila bi kan, o bɛna ɲɛnabɔ. A ka sɔrɔ siko k'a dugujɛ bi la. Siko jaabi ye kunnafoni dɔw sɔrɔli ye a kɛyɔrɔ la ka bɔ balimasira kunda min bɛ kɛ nisɔndiya ye aw kan, ka bɔ i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa teriya sira kunda min bɛ kɛ lafiya fana ye aw kan. A ka siko jaabiw la, a ka siko jaabiw la halisa layidu kɔrɔlenw, o dɔw bɛ timɛ aw ye bi tile kɔnɔna na k'o ɲɛnabɔ nisɔndiya bolo kan. Siko jaabiw la, taamasiraw jɛlen don scorpion, ko kura bɛ se ka daminɛ, jɛ kura bɛ se ka daminɛ. Kunnafoni kun bɛ aw ka nɛgɛjuru ka banaminini aw ni a kanubaw ni ɲɔgɔn cɛ walima balimasiraw ni ɲɔgɔn cɛ, nka hɛrɛ bɛ a kɔnɔna na. A ye baara kɛ ni hakilisigi ni ɲɛmajɔ ye. Bolominɛ bɛ se ka bila dilanyɔrɔ la bi, a bɛ se ka diyaɲɛko bɛɛ lajɛlen boloda bi, a ni sababa bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. A juguw na malo aw ye bi tile kɔnɔna na, a n'u bɛna jɛ fɔta minnu ni kɛta minnu na. Scorpion tile tɛmɛncogo filɛ, a ye saraka di a ba filaw ma. Maa minnu mana bange novembre kalo tile 23 ka taa bila décembre kalo tile 21 na, n'an b'a fɔ olu ma sagittaire. Kawulɛ ale kalo sabanan denw. Sagittaire, aw na wuli ka bɔ a sigilanw kan k'a sɔrɔ farikolo tɛ a yɛrɛ cogoya la. N'a ma kɛ ni baarakɔrɔ sɛgɛn ye, a bɛ se ka kɛ ni banakɔrɔ ka wulili ye. N'a ma kɛ ni o si ye, a bɛ se ka kɛ ni dusumakasaya dɔ kɔni ye, walima bolofɛn dɔ tiɲɛni, walima maa dɔ ka dimi fasɔn dɔ don aw la. Taamasiraw ma barika, a dusumakasaya de ka ca. Bi tile kɔnɔna na, a bɛ se k'a janto a yɛrɛ bolofɛn na, a kana buru aw nɔfɛ. A bɛ se k'a janto a bolofɛn na, a kana na tiɲɛ cogo dɔw la ani maaw ni ɲɔgɔn cɛ. Bi tile kɔnɔna na, bi tɛ layidu ta don ye adamaden fɛ ka ɲɛsin aw ma, i n'a fɔ aw yɛrɛ man ka layidu ta maaw ye, n'o tɛ an na maloya a ko ɲɛ ma. Garijɛgɛ dayɛlɛlen don tile mumɛ bɛɛ kɔnɔ, a ɲɔgɔnna musaka bɔ de bɛ a nɔfɛ. A ka taamasiraw la, sagittaire, a dusumakasaya de ka ca ka tɛmɛ a lafiya kan. Maa minnu mana bange décembre kalo tile 22 ka taa bila janvier kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma capricorne. Fonɛnɛ ale kalo fɔlɔ denw. Capricorne tigilama, aw bɛ se ka don fanga tigilamaw kan, aw bɛ se ka don kɛnɛya tigilamaw kan, aw bɛ se ka don i k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnna n'o ye dɔnnikɛlaw kan n'a ka makow ye. Sɔrɔ dayɛlɛlen don tile mumɛ bɛɛ kɔnɔ. Adamaden bɛ kɔnɔnajɛya ta ka ɲɛsin aw ma. Fɔta ni kɛta, maaw dala nɛ la, barika bɛ o la ka ɲɛsin aw ma. A ye jɛ kuraw daminɛ bi, a ye ko kuraw daminɛ bi. Bi tile tɛmɛncogo filɛ ka ɲɛsin aw ma. Garijɛgɛ sira dayɛlɛlen don sɔgɔma fo ka taa se tile da kuma ma fura la. A ye saraka di maakɔrɔbaw ma, aw minnu ye Capricorne tigilamaw ye. Maa minnu mana bange janvier kalo tile 21 ka taa bila février kalo tile 19 na, n'an b'a fɔ olu ma Verseau. Fonɛnɛ ale kalo filanan denw. Verseau tigilama, cɛsiri ni magan, o b'a to aw bɛ cɔmi k'a ka garijɛgɛw la. N'a y'a sigi k'a bolo da sen kan, u na tɛmɛ n'a ye a ɲɛ bosolen ɲɛna. Garijɛgɛ dayɛlɛlen don, nka cɛsiri kɔni y'a fura ye. Baara kura daminɛ bɛ se ka kɛ, jɛ kura daminɛ bɛ se ka kɛ, sen bɛ se ka don kalafili la, kɛnɛya bɛ se ka ɲini farisogo ye kɛnɛya tigilamaw yɔrɔ bi. Don bɛ se ka kɛ fanga tigilamaw kan n'a ka makow ye, u na kolo anw ɲɛ. Bi tile tɛmɛncogo filɛ ka ɲɛsin aw ma Verseau. Baara kura, jɛ kura, a ka di aw la ɲɛ bɛɛ lajɛlen kan. Hali yɛlɛmali kura bɛ aw minnu bolokɔrɔ, bi y'a kɛ don ye. Wa adamaden bɛ bonya da aw kan ɲɛ bɛɛ lajɛlen kan. Saraka kan ka di tɛmɛsina ma, aw minnu ye Verseau tigilamaw ye. Maa minnu mana bange février kalo tile 20 ka taa bila mars kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma poisson. Fonɛnɛ ale kalo sabanan denw. Poisson tigilama, bi ye cɛsiri don ye, bi ye i k'a dɔn k'a fɔ sankɔrɔta don ye. Taa ni ka segin sira jɛlen don, ko kura daminɛ jɛlen don. Bi tile kɔnɔna na, maaw bɛ hinɛ aw la, hinɛ ma hinɛ kɔmadan na, yaasa k'aw dɛmɛ a ka kunko gɛlɛman ni a nɔgɔman na. Sen bɛ se ka don kalafili la, baara kura daminɛ bɛ se ka kɛ, bolominɛ bɛ se ka dilan, ko minnu ye aw kɛɲɛ kɛ domaja, o bɛ se ka ɲɛɲini bi, sebaaya na sɔrɔ. Bi ye bana furakɛ don ye kɛnɛya tigilamaw yɔrɔ. Bi don bɛ se ka kɛ fanga tigilamaw kan cogo min na u k'a ka haju ɲɛnabɔ ni nɔgɔya ye. Poisson tigilama, gɛrɛjɛgɛ dayɛlɛlen don, nka sɔrɔ na wagati ye tile cɛmancɛ tuma ye ka don su kɔnɔ. Saraka kan ka di an ba filaw ma. Tile tɛmɛncogo filɛ. Bakuruba kunnafoni ka ɲɛsin jama bɛɛ lajɛlen ma, ka baara kɛ ni jɛlenya ni laadiriya ye, o bɛ adamaden bɛɛ lajɛlen sɔrɔ fɛn caya, nka dibila kow kana da kɛnɛjɛla kan, u na bololankolonya. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, ɲinini sira fɛ, gɛrɛjɛgɛ dayɛlɛlen don ɲinibagaw ye bi tile kɔnɔna na. Taama sira fɛ, taama sira fana jɛlen bɛ o cogo kelen la. Kunnafoni sira bɛna caya bi tile kɔnɔna na, a bɛɛ lajɛlen ye kunnafoni dumanw ye maaw ni ɲɔgɔn cɛ. Bakuruba kunnafoni la, an kan ka saraka di an yɛrɛ kanubaw ma bakuruba kunnafoni la. Den minnu bɛ yen n'u bɛna bange ka kɛɲɛ ni ka dɔn k'a fɔ jɔminɛ kalo tile fɔlɔ ye bi araba, a denmasinaw bɛ kɛ dɔnnibaa lakikaw ye, kodɔnbaabaw kɔni, i ka dɔn k'a fɔ nafolotigiw bɛ bɔ u la, awa faama lakikaw bɛ bɔ o la, jama ɲɛmaaw na bɔ a denmasinaw la. A denmasinaw bɛ kɛ laadiri ye, u kanu bɛ don maaw dusukun la. Alahu taala fana bɛ kuma nɔgɔya a denmasinaw ye kosɛbɛ, u kunna ka di sanga ni waati bɛɛ. Bi araba, i ka dɔn k'a fɔ dolo min bɛna baara kɛ sanfɛ, a tɔgɔ ye lantoratu, nansara dolodɔnnaw k'a ma ko mercure. A bɛ jigin ni lahala minnu kɔni ye, o filɛ i kɔrɔ nin ye. Kabi dugu maa jɛ kaban, an bɛna nugu jɛ ni funteni ye. Tilesen kuncɛ waati maa surunya, dɔ bɛ fara funteni kan. Kabamuranka bɛ bisibasa, tile kɔni bɛna to damanda la fo ka taa tile da kuma se fura la. Mɛlɛkɛ min bɛna baara kɛ sanfɛ, a tɔgɔ ye Mikayilu. Jinɛ min bɛna baara kɛ duguma bi, jinɛ in tɔgɔ ye Burukan. Welefɔni 76 19 23 76, welekan filanan 61 91 11 85. Nin kun ye aw ka bi tile kibaru ye ka da a tulo kan a balimakɛ Aruna Fanɛ fɛ ka bɔ radio Sabu Ɲuman fiɲɛsiraw fɛ. Mamadi Jabatɛ k'ale bolo to nɛgɛw la, an b'a fɔ Alahu taala ka tile hɛrɛw caya.